farafin jamana ka dolanciba min bɛ n'u b'a fɔ ma Coupe d'Afrique des Nations ayiwa yaasa i bɛ se ka taa o kɛnɛ kan cogo min na u bɛ match éliminatoire minnu kɛ ayiwa anw ka jamana ni Mozambique kɔni bɛna kari ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mozambique jamana kan na nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔra kunnafoni di jɛra dɔ senfɛ kunnafoni diyara min n'a sigira Fema Foot ayiwa ale kɔnɔna na fɛn min ɲɛ i y'a faamuya b'a la o kɛnɛ kan la Mali dolancilaw ka degeli karamɔgɔ kura ayiwa ale ni Fema Foot ɲɛmaaso mo ayiwa ko nin ye bololabila kɛ sɛbɛnna bololabila sɛbɛn min ayiwa n'o de bɛna kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ seereya ye n'o o bɛna yira k'a fɔ k'ale na kɛ degeli karamɔgɔ ye fo waati min ayiwa a nisɔndiyalen ye kumakɔrɔfɔw ta o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye an ka dolancilaw ayiwa olu yɛrɛ ka kapitɛni ayiwa ale ye kɔrɔfɔw ta a ye nisɔndiya kuma caman fɔ. Bien motiver nous parce que on sait ce qui nous attend mais pression t'es quoi entre pression blanche parce que ni nana une situation là sachant que voilà on n'a pas droit à l'erreur c'est que voilà c'est une motivation bien motiver nous et puis un million mobiliser qu'à la sensibilisation que pour tout faire quand le match gagné donner le sourire et regagner la confiance des supporters. Donc c'est au des groupes à là quoi. Bon franchement nous sommes Mozambique donc et puis c'est vrai Balantan on a Baby à côté des défense et tout. C'est vrai pour être humble, j'ai nous respecter mais bon en finant en allant dans là à m'en finir. Donc on est plus concentré sur nous que l'adversaire. Bon, on a d'amener Cliff là, ça va et tout. Donc voilà, on verra dans les jours à venir et tout. On a tactiquement en place pour essayer de gagner plus de matchs possible. Ayiwa fɛn min ye degeli karamɔgɔ kura min ni o taara ayiwa nin bɛna kɛ ale fana ka i y'a faamuya b'a la bɔliko fɔlɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka i y'a faamuya b'a la Mali garijɛgɛ don ayiwa sebayaw la.